Mali, ministre de la Justice, ale kumana kunu an ka jamana telesoba sanfɛ n'o ye an ka ORTM émission min n'a bɛ fɔ a ma ko Mali kura taasira. Mali kura taasira fɛn min ministre de la Justice ale ka tɛmɛli kan o kan a y'a sɔrɔ énergie ko kuma kɔni a kuma kun bunna kosɛbɛ ko fɛn min ye sterling 59 ministre ka bɔli dɔ senfɛ n'o ye énergie ministre ale y'a fɔ k'a fɔ ko tunna kuma cayara dɔw ko ko le dossier est vide dɔw ko ko dossier n'est pas vide kuma cayara o ministre kɔni na sura bɔli énergie ko kan a ye kuma caman fɔ o fɔlen kɔfɛ bi journée kɔnɔna la an kɔni ye bɔlɔlɔsiraw fɛ an ye lisi janba dɔw ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ k'olu minɛna ko k'u bila malade de dépôt kunnafoni di jɛkulu caman y'a partage fo ka taga se Africa Bleu télévision ma hali n'a sɔrɔ sisan n'an bɛ émission daminɛ waati min na n'an taara nin ka page kan n'an m'a ye tuguni ni kibaruya ninnu ka fara dɔrɔn kan ka walawala aw ye ani ministre yɛrɛ min fɔ ka ɲɛsin a dossier kan ni ala sɔnna ma su na an sigikun de k'o di aw ma journée fana kɔnɔna la an ye groupe belebeleba dɔ photo ye groupe belebeleba fana k'u bɛ cogo di bi ye araba ye n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 10 ma san 2024 video a ma ɲinɛ aw fɛ a ka partage kosɛbɛ a ka cari walasa a bɛ se ka yɔrɔjan sɔrɔ cogo min na aw minnu bɛ k'a lajɛ nin waati na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a ka foli ani tɔmini bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la a ka baarakɛyɔrɔ la ministre de l'énergie ne hakili b'a la a ka bɔli dɔ senfɛ a y'a fɔ ko énergie kɔnɔna la ko baara caman bɛ yen a kan ka kɛ cogo min na k'a tɛ ka kɛ fɛn min ye détournement ye ko bɛ yen ko yugu-yugu bɛ yen ko nin kurantigɛba in ko tiɲɛ don gɛlɛya bɛ ko nka ko maa juguya sen b'a la kɔnɔna na a y'a fɔ ko fɛn min camion 50 sterling 59 k'olu tunna waati damadɔni kɔnɔna la ko a ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin énergie ma ka ɲɛsin baarakɛla dɔ syndicat bɔra o waati olu fana fɛlɛ min ye bi o tɛmɛlen kɔfɛ k'an se bɛɛ la mɔgɔw tora kunfan la caman ko kun tun bɛ mɔni ye kuma ye sabula ko sterling 59 bɛ se ka tunu cogo dɔw ko k'a dossier ko fɛn t'a kuma de don ko mɛ ko tiɲɛ la ko fɛn t'a bɔ ko ayi dɛ ko fɛn b'a tɔ bila a bɛ kɛ o kuma kɔni cayara parce que an bɛɛ lajɛlen an t'olu kunfan na fo ala nana ka na ye komi wula fɛn min y'a la ministre de la justice n'o ye Soge ale ka tɛmɛli la émission min ni san yɛlɛmana gouvernement bɛ a kɛ n'u b'a fɔ a ma ko mali kura taasira o ye ministre bɛɛ bɛ wele san kɔnɔna la i ye baaraba minnu ni baaraba ou bien i ka département ye baaraba minnu ni baaraba ma i bɛ olu ɲɛfɔ o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye ministre de la justice ale da kun tɛmɛli la an ɲininkara nin citerne dossier la k'a fɔra ko dossier ko a lankolon don ko fɛn t'a kɔ ministre ye jaabi min sɔrɔ ka di su na an b'o jaabi lamɛn ɲɔgɔn fɛ o jaabi kɔni bɔra so la o kuma kɛra kɔnɔ bi an b'a la ka lisi dɔ ye ala sɔn n y'a fɔ ɲɛna o caman y'a lisi partage ani sisan cɛ an m'a y'u ka page donc waati na video a partage an bɛ don Kasoge ye min fɔ a ko la an bɛ taga ale lamɛn o la an bɛ tila ka segin na ka ɲɔgɔn a y'a partage kosɛbɛ juste le temps an bɛ la Kasoge lamɛn ale ye min fɔ a ko la c'est parti. Yani an ka don 59 sterling dossier kɔnɔna la an n'a dabɔ a kama k'a daminɛ nin yɔrɔ la parce que fana nafa ka bon sabula fɛn min ye an ka ministre de la justice ye ale laseli o laseli kɔnɔna la a yɛrɛ ko u ye sariyatigɛ bonda dɔ c'est-à-dire u ye baarakɛyɔrɔ dɔ sigi sen kan baarakɛyɔrɔ min ka baara bɛna kɛ jumɛn o ye mɔgɔ minnu nɔ min na k'u ye jamana ka nafolo u y'a sara sa o maa sara sa o bien bololafɛn minnu b'u bolo n'a bɛ se ka minɛ o la u baarada bɛ kɛ ka o de kɔlɔsi u koɲɛ bɛ kɛ cogo minnu na u bɛ gere cogo min na ko o la ɲininkali y'a ɲininka ko la ko a waati ni sisan cɛ aw sera ka joli de minɛ joli u y'u kɛlɛli la a ye joli minɛ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu bolo sera jamana ka nafolo a ko ko a tɛna se ka chiffre dɔn kɛlɛ fɔ fɔlɔ parce que ko a tilayɔrɔ ka ca tribunal caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka baara kɛ a ko la mais a y'a ɲininka ko est ce que an bɛ se ka ka d'u kɔnɔ a ka kasabi hakɛ dɔw f'i ye ko min kɛra a ko bon comme a tun ma se ka fɛn fɔ parce que a ko ma ban fɔlɔ sabula a y'a sɔrɔ u bɛ minɛni bɛ yɔrɔ dɔ la sisan mais sini b'a sɔrɔ a tɛmɛ ma ko mais k'u ka kuma dɔ la yɛrɛ k'ale delila k'a fɔ ɲininkalikɛla yɛrɛ u ka kuma dɔ senfɛ ko fɛn min miya 15 k'u sera k'u bɛɛ minɛ u y'u kɛlɛli non a bɛ kɛ o yɔrɔ de ɲɔgɔn fɛ la société j'aurais été resté à la justice ce qu'elle voit a ko ko a bɛna ɲininka kuma la kuma min ni a bɛ da bɛ k'a bɛ nɛmɛ ka nin waati na fɛn min
ni a kila no jole na be pour tomajala ni oui pediam énergie dossier ko mɔgɔ dɔ bɛ yen o donna sera a fɔra k'a fɔ k'u nɔ pour o la a ko bɛ sariya ka bolo wala ko minisiri k'a ko bɛ niveau jumɛn na ko bɛ cogo di nɔ a ko tiɲɛ don i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko EDM kɔnɔna la ko waleya dɔw bɛ yen nɔ ko bɔr'o kalama olu poyera bɔ kɛra k'olu kalama a ko ko ninnu a dara sariya kan a dara sariya tulo kan c'est à dire a ko ɲɛfɔra ko fɛn min sariya ko ale kɔni wuli ka jɔ kɛ a ko a bɛ sen na wa a ko fana a bɛ ka a ko komi a bɛ sariya ka bolo kan déjà a bɛ sariya mɔgɔw bolo i b'a dɔn komi sariya mɔgɔw ka bolo kan mɔgɔ ma de ka don ko a sokɔnɔ ɲɛw na komi n bɛ se ka min kɔni f'i ye an bɛ yɔrɔ min n'a fɔ sisan ko ale ka kan in na kosɛbɛ ko fɛn min sɛgɛsɛgɛli olu bɛ sen na olu ka kɛ ko n'a sɔrɔ ko jo b'a la k'a jo bɛɛ lajɛlen da mɔgɔ min jo t'a la c'est à dire mɔgɔ ko kɛ a ko la mɔgɔ ka cɛnmɔ bɛ a ko la kɔrɔ ko i ni min tun se ma les responsabilités sont situées kuma kɔrɔ ye jumɛn ni tiɲɛni fɛn fɛn yɛrɛ ye o tigi bɛ ɲini a tɛna fɔ dɔrɔn tiɲɛni kɛra bɔ jama de non ni tiɲɛni fɛn fɛn kɛra ye k'a tigi bɛ ɲini wa min l'o da a tuma ni nɛgɛli min a ko min fɔra min fana fɔ ka fara kan o ye tuma min n'a bɛ ka ca kosɛbɛ bɔlɔlɔsira kan an bɛ to a mɛn kosɛbɛ yɛrɛ ko fɔ mɔgɔ dɔw bɛ taga fɔ ko fɛn min ye sitɛrini bitɔn kɔnɔntɔn o kuma min fɔra mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko le boucher est vide k'a fɔ ko fɛn tɛ a kɔnɔna la dama ko le plus lentement de c'est à dire ko k'a fɔ ko le boucher est vide ko le plus lentement de ko mɔgɔ si tɛ se ka komi n'a sera sariya ka bolo ko tant que ni sariya ma tila ka sɛgɛsɛgɛli la ko mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko fɛn t'o donc ko k'a fɔ ko fɛn t'a kɔnɔ ko ye kulo kuma de ye sabula ko bɛ yen n'a sera sariya ka bolo kan ni sariya ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ ko fo sariya de ka tila sɛgɛsɛgɛli la ko tant que ni o tɛ tɛ se k'a fɔ ko fɛn t'a kɔnɔ ko o ye tiɲɛ ko wa fɛn nin ye sɛgɛsɛgɛli min n'a kun bɛ kasadun ko kan ko mɔgɔ t'o kɛ ni teliya ye o tɛ kɛ ni teliya ye a ko taga dɔɔnin de a ti teliya kan ko misali la k'a bɛna fɔ ko sitɛrini bitɔn kɔnɔntɔn kuma min fɔra ko in filɛ nin ye ko bɛna fɔ n'i ye yirido ta sisan nɔ ko o yiribulu dɔrɔn de o a bɛna fɔ o ye tiɲɛni yiribulu dɔrɔn de ye o ye yiribulu dɔrɔn de tiɲɛni min bɛ sɛbɛn ko ye n'i ye a ko ta k'a lajɛ ko bɛ sitɛrini bitɔn kɔnɔntɔn kɔni ko bɛna fɔ tiɲɛni n'a kɛra yiridu ye n'a kɛra yiri ye u y'a bulu dɔrɔn de ye alors k'olu fara yiri yɛrɛ de bɔgɔti ka bɔ yen kɔ donc kɔrɔ ye jumɛn tiɲɛni min bɛ EDM kɔnɔ olu bɛ fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ de bɔgɔti ka bɔ yen o tɛ fɛ k'a bulu ni bolofaraw ni ko bɛ fara yiri yɛrɛ de bɔgɔti ka bɔ yen alors ko fɛn bɛ sitɛrini bitɔn kɔnɔntɔn ko ye ko bɛna fɔ kosɛbɛ wa olu bɛ fɛ ka ko yɛrɛ de bɛɛ bɔgɔti ka bɔ yen ko mɔgɔ min bɛ fɛ ka yiri tigɛ ko n'i y'a daminɛ yiribulu la quoi n'adamaden a fɔ yiri bɛ se ka tila la ko i tɛ girin ka bolo tigɛ ten quoi donc k'i bi bolo to yen walasa i bɛ se ka yiri yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka fɛrɛ yiri yɛrɛ ma quoi donc a dɔ la i bɛ se k'i profiter ka yiribulu dɔw minɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ bolo sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ gili sɔrɔ a ka kuma b'o de nɔfɛ c'est à dire kuma bɛ fɛ ka yira k'i bɛ se k'i to bolo la ka bolo sɔrɔ k'i to bolo la ka yiri gili yɛrɛ sɔrɔ kan donc o la o bɛ ka taga dɔɔnin ni kuma fana la i bɛ se k'o fana fɔ o la o bɛ ka taga dɔɔnin walasa ka se ka yiri yɛrɛ bɔgɔti donc pour ka yiri bɔgɔti n'i teliya ka kɛ cogo sugu dɔ la peut-être i bɛ se ka yiri bolo kɔni i b'o fura fosi ka taga n'a ye fɛ mais yiri jɔlen bɛ to bolo jɔlen bɛ to a yiridenw bɛ to sini yɛrɛ ni ala ma dan kɛ bolo wɛrɛ bɛ na falen a la tuguni quoi donc k'u bɛ fɛ ka yiri de bɔgɔti ko on va situer toutes les responsabilités pour tous ceux qui sont impliqués vont répondre de leurs bon n'i ye kasoge da kuma dɔw bɛ yen nɔ minisiri ka kuma dɔw bɛ yen nɔ n'i y'olu ta tiɲɛ la i b'a ye k'a fɔ ko le dossier est loin d'être vide sabula a ko fɔlɔ ko on va situer toutes les responsabilités seront situées ko tiɲɛni fɛn fɛn kɛlen don a bɛɛ lajɛlen tigi bɛ ɲini a tila ka fɔ a kuma laban fana la tuguni ko mɔgɔ mɔgɔ impliqué b'a la mɔgɔ mɔgɔ sen bɛ nin ko in na mɔgɔ mɔgɔ nɔ b'a ko la a bɛɛ fana bɛ ɲini an tilara segin a kan tuguni ko les responsabilités seront situées donc kɔrɔ jumɛn kiiri kɔni bɛ k'a ka baara kɛ n'i y'a ye kiiri bɛ ka baara kɛ halisa
c'est que fɛn dɔw bɛ kiri bolo ale ka baara kɛ ni fɛn mun o la i bɛ mun wɛrɛ faamu ka sababu la o kuma la o ye jamana bɛ fɛ ka a profiter nin fɛ ka a ko k'a bɛɛ lajɛya siɲɛ kelen walasa tiɲɛni wɛrɛ kana don a kɔnɔ tugun ni nin bɔra la a kana fɔ tuguni ko nin ɲɔgɔn nin yugu bɛ a yɔrɔ la tuguni kan donc i b'o fana faamu comment de la nin kuma in kɔnɔna la mais i bɛ kumaba min kɔni faamu fana na o kɔni k'a fɔ ko le dossier est vide o ko kɔni kuli kulɛ kuma ye mɔgɔ man tɛ k'o fɔ ko le dossier est vide gouvernement ko c'est la plaisanterie o ye kulɛbɛ kuma ye quoi mɔgɔ man tɛ k'o fɔ donc ni ale ko k'a fɔ ko le dossier est vide ko in kulɛbɛ kuma ye o la fɔlɔ de ko le dossier n'est pas vide o kɔrɔ ko fɛn b'a fɔ kɔrɔ que le dossier lankolon tɛ an b'o de kɔnɔna la bi dugu jɛlen bi an ye liste janba dɔ ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ bɛ a kɔnɔna la surtout fɛn min ye Africa Blue ye olu ye an y'a ye u ka page dɔ ensuite u tilala ka u ye ɲɛfɔli fɔlɔ min kɛ u ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ ko bɔn k'olu ma lamɛn minisiri kɔrɔ bɛ dɔ tun b'a la k'u ma lamɛn sabula k'u ti jamana kɔnɔ waatini sanni o kɔfɛ u tila ka segin na k'u ye kunnafoni fɔlɔ min di ko yɔrɔ dɔ jɛrɛlen b'a la sabula ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'olu tun ko minisiri min ti jamana kɔnɔ k'a kun k'a bɛ mali la yan nɔ wa il est sérieux wɔrɔ ko a bɛ mali la yan donc o b'a yira k'a fɔ ko fili bi fili yera kunnafoni fɔlɔ la o de kɛlen anw ma sɔn ka partager anw ma sɔn ka kɔnɔ kuma k'an da maga la anw ma sɔn ka mɔgɔ fɔ parce que mɔgɔw tɔgɔ b'a la poste b'a la an y'a ci mɔgɔ wɛrɛw fana ma k'olu fana ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an ye n'a sɔrɔ olu ka le fait que olu ka surun yɔrɔw la olu ka lajɛ an ye nin komi k'a fɔ nin lisi mɔra olu fana danbɔ b'a la wa olu fana ye retour laban min kɛ an ye olu ko k'u tɛ se k'a confirmer donc an tɛ se ka hasarder k'a ta k'a reproduire an tɛ se ka hasarder k'a partager surtout mɔgɔw tɔgɔ b'a la ni bi y'a partager ka mɔgɔw tɔgɔ to a la n'a ma kɛ tiɲɛ ye i ye problème wa hali n'a yɛrɛ kɛra tiɲɛ yɛrɛ partager baga de b'o tɔgɔ na fɔbaga de b'o tɔgɔ na o de la anw ma sɔn ka a fɔ don min na ni justice yɛrɛ ye liste dɔ kɛ k'a fɔ ko ale ni mɔgɔ ninnu lamɛn o don an b'o da aw kulo kan pour que ni procureur ye communiqué kɛ k'a fɔ ko nin liste bɛ ta ni mɔgɔ hakɛ ni mɔgɔ hakɛ nin lamɛn an b'o da aw kulo kan a ma taa n'a an ma yɛrɛ abstenu ka liste kɔnɔ mɔgɔ ninnu ka o tɔgɔ fɔ sabula minnu yɛrɛ a fɔli daminɛ dɔw segira ka na tuguni ko fili tun b'a fɔlɔ la dɔw tila ka information yɛrɛ jɔsi carrément ka bɔ ka page ma n ti k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ mais mo anw de tɛ se k'an hasarder k'a fɔ k'an ma confirmer ou bien k'a fɔ ko an bɛ a mɔgɔ sabula an bɛ n'i y'a jateminɛ a dossier ye sariya dossier de ye sariya dossier o kɔrɔ de ko sariya dɔ ni sariya sɔsɔ an fana tɛna o fɔcogo an fana tɛna ma sariya wɛrɛ sɔrɔ o sen donc nin de ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ minisiri ye kuma minnu fɔ ani nin waati na edem ko kun a ye groupe ba dɔ fana photo ye an bɛ ka o fana sɛgɛsɛgɛ juste à présent on a da an ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn fana sɔrɔ o la ka tila ka o fana nafaw ka analyse kɛ o fana mais su in na an bɛ se ka wuli ni kɔn min ye o de ye k'a fɔ ko le dossier 9 cite un dossier élevé d'être